Ambalmao ayaw bisimila Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni ye VOA Bambara ka Malikura kunnafoni waati selen bi kunnafoni la kumaba dɔw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Farafina ɲɔgɔndanba min bɛ tali kɛ senandolantan kun kan n'a bɛ wele ko Coupe d'Afrique des Nations CAN 2023 o bɛ ka kɛ Côte d'Ivoire jamana kan kunun ko a yirala k'a fɔ Côte d'Ivoire jamana benna Guinée équatoriale ɲɛkɔrɔ ni 4-0 ye. An bɛna o kunnafoniw tɛntɛn k'a lase aw ma. Kankaba n'a filɛ nin ye Kulukoro mara la sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko u ka dugudenw minnu tun ye senaw ye damanda dɔ la mɔgɔ 50 ɲɔgɔn de bɛ yen minnu fagara fitinɛ dɔ donnen kɔfɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛna o fɛnɛ lase aw ma bi jɛmukan kɔnɔ. Lakanabaliya kɔsɔn jamana cɛmancɛ yan fanfɛla la Baɲaŋara mara la kunun karidon ka dugu jɛ kunun tɛnɛn na a yirala k'a fɔ cɛ marifatigiw taara bi u ka dugudennin 2 kan. Nunu bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔw ye ka fara kunnafoni wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna tɛntɛn k'a lase aw ma Mariam Tarawele fɛ. A y'aw bisimila. Foli ni tanni bɛ aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. Nin ye an donnen VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw kɔnɔ. Bi tarata ni o bɛ bɛn janvier kalo tile 23 san 2024 ma. Aw ni Mariam Tarawele bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sanga 30 kɔnɔ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC. Aw ka Malikura kunnafoniw filɛ nin ye. An bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kan a yirala k'a fɔ ko farafina ɲɔgɔndanba min bɛ senna senandolantan kun kan ni a bɛ wele ko Coupe d'Afrique des Nations CAN 2023 o bɛ senna kunun ko Côte d'Ivoire jamana benna Guinée équatoriale ɲɛkɔrɔ a yirala k'a fɔ fu o kɛra Côte d'Ivoire jamana ta ye 4 o kɛra Guinée équatoriale ye. Chaka Tarawele VOA Bambara ka kunnafoni dila ka bɔ Côte d'Ivoire ale b'o lase. Burkina Faso ni Angola bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Burkina Faso forobatɔn b'a fɛ ka se sɔrɔ Angola ɲɛkɔrɔ walasa ka jɔyɔrɔ fɔlɔ ta a ka kulu kɔnɔ Buakekaw fɛ yen. Poule D la Kader Traoré VOA tɔgɔ la Buake. Groupe A ani Groupe B ka ɲɔgɔndan banni kɔ Burkina Faso ka senatulontan kuloba o so cɛmanw étalon olu kɔni o ye u ka qualification sɔrɔ ka taa 8e de finale la kama sɔrɔ olu yɛlɛma u ka senatulontan sabanan kɛ fɔlɔ ni Angola ka Palancas Negras ye o balontan sabanan o bɛna kɛ bisu in na safo selini kɔ. Nasser Djiga ale ye Burkina Faso ka kɔfɛla tannikɛla dɔ ye. Chance bɛ bila an ka côté la ka essayer ka victoire yala o le y'an ka objectif ye voilà parce que n'an ye victoire sɔrɔ an bɛ terminer poule kɔnɔ premier donc olu ka gɛrɛ sisan o le y'an ka objectif ye.
n'a sɔrɔla fasolakanw kɔni olu y'u ka qualification sɔrɔ 8e de finale la olu bɛna se ka o yɛrɛ kɔrɔ gwɛlɛn cogo jumɛn ka se ka sebaya sɔrɔ Angola ka cɛbɔw kan Nasser Jiga bɛ o ɲɛfɔ. Motivation, c'est à quel moment match de Manolo, on essaie de nous motiver parce qu'actuellement absent d'Amandé, donc suspendu bon, donc blessé bon. Avec Ninimbe, on essaie de nous motiver voilà, on a fait la objectif même ban fait, alors le caquet et alors le cacan qu'on a donné, quand on a essayé d'aller atteindre. O kunkilenna kɔni o tɛ dɔwɛrɛ ka se ka ɲɛfɛla sɔrɔ groupe D ra Algérie ani Angola ɲɛfɛ nka yanni nin sennakolonkan nin ka kɛ Burkina Fasolakaw kɔni olu tɛna se ka taani kɛ ni o ka ŋana saba ye min ye Adama Gira ye ni ale jogira Mohamed Konate ale ni Blati Touré ni olu kɔni dan sigira olu ka taani na yaasa o ye carton jaune caman sɔrɔ nin tun ye Kadɛ Tarawele kumakan ye ka bɔ Buwake VOA Bambara o tɔgɔra. Kunun tɛnɛ janvier kalo tile mɔni fila san b'a filɛ mɔni naani na poule A la Côte d'Ivoire jatigi bina Guinée équatoriale ɲɛkɔrɔ kanankolo o kɛra Côte d'Ivoire ta ye celu 4 Guinée équatoriale y'o sɔrɔ Côte d'Ivoire kaw ma nisɔndiya fiyewu an k'a dɔw kumakan lamɛn VOA baraɲɔgɔn radio so Albayan kunnafonidila Aïchatou Kone ka kuma barani na. Ballon ma nɔgɔ bɛɛ n'a la baara lo ni ma i la baara kɛ ka ɲa an b'a fɔ k'i la baara kɛ ka ɲa i bɛ sara olu kosɔn surtout le papa Ado il a fait un effort o kun ma tɛ ka malo tan mais o ka président ka baara ban kɛ jamana nin kɔnɔ ka kanin ka organiser ka ɲa pour que Sénégal le meilleur kan o na kana président malo a n'a yɛrɛ danna o ma o yɛrɛ jigitigɛ ye quoi. Hakili tun bɛ gagnant de la 4 jours on croit pas ça an m'o la a ko dɔ quoi en tout cas ka 3 jours kɛ la on a fait le contraire on va juste décourager. An bɛ yɔrɔ min na bi k'an n'o tun ma bi yɛrɛ don dɔgɛrɛ la o tun b'a don jamanadenw bɔlen o kama cogoya min na denmisɛnnin fara kɔladen kan an bɛɛ ka mayo san an kɔni an tɛ se ka ban an pays la parce que an pays le an m'a fɛ an pays le an n'o tun ye bɔ o tun ye bɔ ɲɛfɛ. Ale la an bɛɛ bɔra découragé o bɔra an mako sa donc c'est pas la peine c'est décourageant o ka jamana kunna jigin an n'u yɛrɛ min commerçant ye an bɛɛ mako sa ne ni parce que an ka wari don maillot la ka n'a feere dès que an perdit la maillot tɛna sa bilen. VOA Bambara tɔgɔ la Abidjan Siaka Traoré ka laseli don an lamɛnnen don VOA baraɲɔgɔn radio so Albayan kan Côte d'Ivoire a kan mɛn kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnenw wɛrɛ kɛnɛ kan kan hukumu kɔnɔ. An bɛ na ni Mali kura kunnafoniw ye Mali jamana kɔnɔ an bɛ taa jamana camancɛ fanfɛla la Baɲaŋara mara la a yirala k'a fɔ kari su ka dugu jɛ kunun tɛnɛ sɔgɔmada la jɛkulu maramafɛntigiw minnu sugumadɔ taara bin u ka dugudenni 2 kan min bɛ wele ko Anakaga ani Tebugu. VOA Bambara ka kunnafonidila Tijani Wedrago ka bɔ Koro ale ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ a ko ɲɛ kan. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye hali bi an bɛ taa Baɲaŋara Kangaba mara la n'o filɛ nin ye Kulukoro fɛ a yirala k'a fɔ ko u ka dama baarakɛla olu karila ɲɔgɔn na kunɲɔgɔn laban in kɔnɔna la min kɛra sababu ye ko ka mɔgɔ 50 ni kɔ ɲɔgɔn olu ni bɔnɛ. Mariam Kuyate VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ ale ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ o kan a ye kunnafoni minnu sɔrɔ an k'o lamɛn. Ne tɔgɔ ye Cɛman Jara ye ne ye Mali dugujukɔrɔ nafaw bɛ baara yɔrɔ minnu na Kayi Kulukoro Sikaso o radio sow ka tɔn président ye ne ye n'an ko a ma ko IROM Union des radios pour l'orpaillage et mines au Mali. Ayiwa sɔgɔmada in na an ye kunnafoniyaw yɛrɛ sɔrɔ k'a fɔ ko damada min bɛ wele ko Kɔbada voilà min bɛ Kangaba yɛrɛ fanfɛla la ko dama yɛrɛ dafirila maa dɔw dala ye an tun bɛ fɛ n'i bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna o koɲɛw kan. O ye tiɲɛ ye jumadon n'o bɛnna janvier kalo tile 19 ma san 2024 Kɔbadani awa ni ale filɛ nin ye Samaya o dugukolo kan awa AZC ni a yɛlɛmana ka kɛ ko Tuban service awa o ye bi olu ka yɔrɔ don u ka permis de exploitation don o hukumu kɔnɔna la damabaralaw bɛ to ka taa baara kɛ a yɔrɔ la yen nɔ ayiwa kabini jumadon wulada fɛ dama de firila mɔgɔw kan ye parce que yɔrɔ in ye a bɛ komi souterrainama don ka taa awa a tinɛrɛlama don mɔgɔw bɛ boli ka don a kɔnɔna la o bi don ni bolimafɛnw ye n'o ye katataniw ye feerelikɛlaw b'a la a ka ca damabaralaw yɛrɛ fana b'a la o mɔgɔ bɛ don ka taa fo dugukolo kɔrɔ mɛtiri hakɛ caman na ayiwa o hukumu kɔnɔna la dama in de dafirila u dala yen nɔ ɔ bi sisan awa délégation ba wulila ka bɔ Bamako ka na awa ne yɛrɛ bɛ o mission na
an filɛ nin ye kɛnɛ kan sisan an filɛ samaya dugutigi yɛrɛ ka so kɔnɔ tɔnbɔlɔmaw ye min fɔ an ɲɛna ani minnu ni olu ye su bɔ u ko k'a daminɛ a don na ka na se bi ma u sera ka su hakɛ min bɔ kɛra maa 59 u sera ka olu kɔni sɔrɔ k'u bɔ dingɛ in kɔnɔna la ko hali bi k'a fɔ ko maa dɔw fana ka y'a jira k'a fɔ olu ka mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ minnu ni olu ma ye hali bi kɔni y'a jira k'a fɔ ɲininiw bɛ sen na. Donc k'a daminɛ jumadon fo kana se bi ma dama yɛrɛ dafila kun kelen pe min na a ma se ka dɔn fɔlɔ. kun fɔlɔ wala parce que kun jumɛn na dama in bira mais fɔliw kɔni n'a jirala k'a fɔ mɔgɔw bɛ ka taa sanu ɲini yɔrɔ min na a yɔrɔ in bɛ fɔ dingɛ de kɔnɔ awa a bɛ dingɛ kɔnɔ a profondeur ka jan mais dingɛ in fana i b'a sɔrɔ piyewu de bɛ kɛ a la mais sanu ɲininaw awa n'u taara n'u ye sanu yɔrɔ dɔ la u b'a fɛ k'u b'o piyewu tigɛ o ye fɔw ye fɔlɔ mais anw yɛrɛ ma jigin dingɛ kɔnɔ k'a dɔn kun jumɛn y'a to a sera ka bɔ mais an bɛ ɲininkaliw la ka se k'a dɔn kun jumɛn y'a to yɔrɔ in yɛrɛ fili la. Ayiwa maa minnu su yira la musow b'a la ou bien denmisɛnw b'a la ou bien a bɛɛ ye cɛw de ye wa ou bien a bɛ cogo di. Bon kunnafoniw y'a jira an na k'a fɔ denmisɛnw b'a la muso dɔw b'a la awa cɛw fana bɛ a la mais a caman ye Mali dugu wɛrɛ mɔgɔw de ye u y'a jira k'a fɔ mɔgɔ kelen dɔrɔn de b'a la minnu ni o ye jamana wɛrɛ peut-être o nationalité kelen ma se ka dɔn fɔlɔ kunnafoni kumabaw ye min jira an na sinon tɔ bɛɛ ye Mali région wɛrɛ mɔgɔw ye. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ni ce i ni baraji. An tun ye a lase aw ma k'a fɔ Bayangara mara la cɛ marifatigiw taara bi u ka dugudennin 2 kan min bɛ wele ko Anakaga ani Tebuku. Tijani Wedrago ka bɔ Koro ale b'o kunnafoniw di. Bayangara marabolo kɔnɔna na don bɛɛ n'a gɛlɛya don ka sabu kɛ dangarwalew cayali ye. Kunungo ntɛnɛ an ye kunnafoniya sɔrɔ k'a fɔ ko farinya tigilamaw kɛnbɛ ka taa dangarikɛ ka ɲɛsin dugu 2 ma n'o ye Anakaga ale ni Tebugu ye ni olu yɛrɛ ye dugu ye mun sigilen bɛ Bayangara mara kɔnɔna na. Duguden dɔw ka seereya la n'an ye minnu sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ u y'a yira k'a fɔ ko kulu marifatigiw bɔra wulada fɛ ka masɔrɔ ninnu kɔni kun b'u ka jardin na u bɛ k'u ka nakɔw sɔn ka na dangarikɛ ka ɲɛsin mɔgɔ ninnu ma. Muguci in kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw kɔni bɔnɛna u ni na i n'a fɔ an ka seereya in yɛrɛ b'a ɲɛfan ye cogo min na an k'ale lamɛn. 15h u taara combat daminɛ fo 19h wa u bɔra bolo tu kɔnɔ kana Tebugu attaquer de donc ala y'a kɛ mɔgɔ wɛrɛ de bɔnɛna u ni la mɔgɔ wɛrɛ cɛla Tebugu ka maa 5 de b'a la Anakaga ka maa 1 de b'a la. Yen mara ninnu na ni sɔmiya baaraw kɔni banna duguden bɛɛ b'i wasa don nakɔ baara de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la jaba sɛnɛ. Duguden dɔw ka fɔ la hali sisan ni dangarwale sugu ninnu dabɔra walasa ka se ka u ka baara ninnu nagasi de. Mali fintigilakaw kɔni kɛlen ka kunnafoni sɔrɔ u ye girinkajɔ kɛ cogo min na u bɛ se ka u bolo da nin dangarwale tigilamaw kan nka nana sɔrɔ tiɲɛni kɛra wa dangarwale tigilamaw kɔni ye 5 don fiɲɛ na. Hali sisan waati min na Mali fintigilakaw bɛ girinkajɔ la k'a daminɛ Bajangara fo ka taa se Bankasi yanfan na tannikasegin nasiraw fɛ i b'u ye yɔrɔ caman na. Hakilina jiginna nin ta sen fɔlɔ ye nin dangarwale sugu ka kɛ nin dugu 2 ninnu na baw a tɛ tɛmɛ kalo 2 bɔɲɔgɔn ko nin dangarwale sugu kɛra mun kɛra sababu yɛrɛ ye ka maa 2 bɔnɛ u ni na. Tijani Wedrago VO Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. Ka kɛ ni Mali finitigiw ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ye min bɛ sigi sen kan san o san ni a bɛ wele ko fête de l'armée o san 63 ɲɛnamayali ye n'o kɛra sibiri tɛmɛlen janvier kalo tile 20 Gao mara la a koɲɛ ɲɛnamayara u ka finitigi ɲɛmɔgɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la colonel major Makan Alassane Jara ani ka fara Gao marabolo ɲɛmɔgɔ kan fo ka taa se jalatigiba général de brigade Moussa Traoré ma. Abdul Nasir Idriss Maïga ale b'o kunnafoniw di ka bɔ Gao. 20 janvier ale ye don kɛrɛnkɛrɛn min bɛn bɛ Mali sɔrasiw n'a bɛ fɔ ma ko armée Mali a bange don ma min ye a ɲɛnajɛ ko 63 o de waleyara Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na. Gao du kɔnɔna na u ka dagayɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko Camp Firun Ag Alinsar a koɲɛw bɛɛ lajɛlen lawaleyara ye ka bɛn 20 janvier ma san 2024 a don kama min ye a fɔ ma ko défilé militaire o tɛmɛnen ko ka bɔ yen min ye sɔrasi minnu ye u jɛnɛyɔrɔ fin kosɛbɛ u ka baara kɛcogo la n'a bɛ fɔ ma ko décoration o dira a bɛ fɔ minnu ma ko officier sous-officier ani homme de rang k'a jira tugun k'a fɔ ko nin baara in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Gao gouverneur général de brigade Moussa Traoré ale fana ye tâche bila kɛ min ye fleurir ka taa a lasago yɔrɔ la u ka mɔ ko la stèle dédiée aux morts n'o ye sɔrasi minnu taɲana nin ŋɔɲɛ in bɛɛ lajɛlen na. A kɛra tâche belebele o hukumu kɔnɔna na Gao sɔrasiw ka ɲɛma min n'a bɛ f'a ma ko colonel major Makan Alassane Jara commandant théâtre est Mariko bɛ laseli kɛ ka bɛn o koɲɛ ma. Tini malidenw bɛɛ ka fɛti an b'a fɔ ten don tɛmɛna an kɔni an ka maakɔrɔ minnu ye armée in sigi sen kan 61 o de tɔ filɛ an bolo yan bi sɔrasiw tɔgɔ la bi baara kɛcogo a ɲɛlen don
n bɛ se k'o fɔ sabula population civile minnu bɛ yan n'o y'an sigiɲɔgɔn civiliw ye u bɛ ka se k'u ka t'u ka ciw la k'u ka baaraw kɛ ka ɲɛ armée sababuya la u ni an ka autorités sababuya la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye Gawo gouverneur général de brigade Musa Traoré bɛ welemada kɛ ka ɲɛsin duguden bɛɛ lajɛlen ma u ka se ka wulikajɔ kɛ min ye sɔrɔdasiw ka u dɛmɛ u ka ko in na kunnafoni o ka jɛnsɛn kosɛbɛ. Général de brigade Musa Traoré ani Makan Alassane Jara ni ale ye commandant théâtre S ye bɛ welemada kɛ. An tɔɲɔgɔn minnu binna maliyɛn fɛn fɛn binna a kɛra civil a kɛra sɔrɔdasi ye ala ka hinɛ u la k'u dayɔrɔ sumaya minnu fana banana nin kɛlɛ in na ala ka u kɛnɛya u wuli k'u jo san u kana an fana sɔrɔ an minnu b'an sen kan an ka kɛlɛ in continuer donc m'an ɲini population fɛ u ka continuer ka da u ka finitigiw la u k'u dɛmɛ u k'u soutenir ni information ye. An ɲini an ka population fɛ n'o ye civil ye u k'u ka armée malienne jukɔrɔma tintin u ka t'u ka ciw la an bɛ se ka fɔ bi alhamdulilayi n'u ye fɛn o fɛn ye k'a tɛ bɛn n'u ɲɛ b'a la manamanamɔgɔ minnu bɛ bin mɔgɔw kan n'u bɛ yɔrɔ minnu na u k'a ci la s'an ma n'ala sɔnna a ma an bɛ se yen n'ala sɔnna a ma an bɛ se yen ka ko caman kɛ walasa vraiment u yɛrɛ ka se ka t'u ka ciw la. Abdul Nasir Idrissa, Gawo, VOA Bambara tɔgɔ la. Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoniko la. An balimaw an ka foli b'aw ye hali bi k'a lase aw ma k'a fɔ an bɛna don VOA Bambara ka malikura kunnafoniw tapo filanan o hukumu kɔnɔna la min bɛ k'a lase aw ma Mariam Tarawele fɛ a ka radio fiɲɛsiraw kan Bamakɔ aw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira kan walima aw bɛ se k'aw sɔgɔ an ka page Facebook YouTube ani Instagram na VOA Bambara. Ka tɛmɛni kunnafoniw ye an bɛ taa Nigeria jamana kan u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye waati gɛrɛntɛ sigi u ka marabolo kan bi min bɛ wele ko État du Plateau min daminɛna bi tarata sɔgɔma ka sabu kɛ bingali ani karogɛlɛya wale minnu ni olu ɲɔɲalen don ko ka fara lakanabaliya kan ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛra a marabolo ɲɛmɔgɔ fɛ u y'a yira o senfɛ ka fɔ fana ko ni dangarili wale kelen in bɛ senna u ka marabolo wɛrɛ kɔnɔ min bɛ wele ko Mangu min bolo nɔbilala ni k'a latɛmɛ AFP ale ka kunnafoni di so kan. Ukraine jamana kan duguden mɔgɔ 4 olu fagara ka mɔgɔ 60 ni kɔ ɲɔgɔn jogi min kɛra sanfɛ mugu furunba senfɛ ni Rusi jamana ka finitigiw ye ni kɛlɛkɛ muguci min kɛra fajirida waati ka kɔn sɔgɔmada in na ɲɛ kɛra u ka marabolo kɔnɔna la min bɛ wele ko Kharkiv ani ka taa se jamana faaba ma Kiev a yirala ka fɔ fɛn min ye wulikajɔ hakilinaw ye olu bɛ senna hali bi kumaɲɔgɔnya bɛ se ka don cogo min na kɛlɛ in bɛ se ka dala faga ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye Ameriki jamana ka ciladen Anthony Blinken ka tile damadɔ taama min bɛ ka kɛ farafina tilebiyanfanw jamana kan sera Côte d'Ivoire jamana kan o nɔgɔni fɛ kunun sɔgɔma a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa farafina dolantolanba min bɛ wele ko Coupe d'Afrique des Nations CAN 2023 o ko lagilanaw ɲɛ u ka wulikajɔ ni baara tɛmɛko ɲuman na ka bɛn ni nin waliya in ye an b'a da kulo kan ka fɔ Blinken bɛ tile damadɔ taama la farafina gunkana la walasa kumaɲɔgɔnya o bɛ se ka don Ameriki jamana a ka teriya siraw bɛ se ka jiji ani farafina gunkana jamana ɲɛmɔgɔw ni jamanadenw cɛ Kayatu Tarawele VOA tɔgɔla ka bɔ Washington. A ka saranganiw senfɛ l'Amérique kɔkanko kotigi Anthony Blinken ye a ka nisɔndiya yira ka kɛɲɛ ni a nana bɛn ni waati kɛrɛnkɛrɛnnen min ye Côte d'Ivoire jamana kan ye. I'm here, as you know, as part of a 4-country tour that took us to Cabo Verde yesterday here in Côte d'Ivoire, and then on to Nigeria and to Angola. And we're here for a very simple reason. A ye tasibila kɛ Côte d'Ivoire jamana marabagaw ye u ka cɛsirili labɛn in na ka kɛɲɛ ni nin kɛnɛba in n'o ye kan kɛnɛ ye sigiliw ye ne sinsili ye k'a jira k'a fɔ ko barika bɛ farikolo ɲɛnajɛ la kosɛbɛ mɔgɔw farali la ɲɔgɔn kan bɛn keleya kɔnɔna na ani Côte d'Ivoire ani l'Amérique fɛnɛ ka teriyaw n'u ka baarakɛɲɔgɔnyaw sinsiliw la. America and Africa's futures, their peoples, their prosperity are linked.
ne nisɔndiyalen de bɛ Coupe d'Afrique des Nations ni kɛnɛ nin kan yan bi. N'i ye a lajɛ baara min kɛra ka nin tolantanba in bila sen kan dan tɛ o la dɛ. Wa farikolo ɲɛnajɛ ka fanga ani a ka barika de bɛ se ka danfara ani dantigɛli minnu bɛ kɛ jamakulubaw ni ɲɔgɔn cɛla la ani jamanaw yɛrɛ sigicogoyaw la ani politiki nasiraw kan de kɔ kari. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la tolantan yɛrɛ anw l'Amérique jamanaden dɔw bolo tolantan bɛ se ka duniya kuru kara bɛɛ lajɛlen de fara ɲɔgɔn kan ka bɛn kan kelen ma. Blinken ka fɔ la a ye a fara kan k'a fɔ ko farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka tuguliba de kɛ jamana baw ni ɲɔgɔn cɛla la ko fɛnɛ ye sira wɛrɛ dɔw ye ka tuguli kɛ l'Amérique ni farafina ni ɲɔgɔn cɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la l'Amérique jamana ani Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ. Tarata don na san'a ka taa Nigeria jamana kan Blinken ye tasibila kɛ Côte d'Ivoire ye u ka dansagow kɛlɛli taabolow kan. Côte d'Ivoire fanga kɛlen bɛ ka min sigi baarakɛɲɔgɔnyaw kɛrɛnkɛrɛnnenw kan u ni faso jamakuluw ni ɲɔgɔn cɛla la. Blinken ye laseli kɛ k'a fɔ ko l'Amérique jamana bɛna $45 million bolomadɛmɛ kɛ farafina tilebiyan fanfɛ jamanaw ye yaasa ka u kɔkɔrɔma don u ka lakana baaraw la. We're announcing $45 billion in new funding through the U.S. strategy to prevent conflict and promote stability for coastal West African states with this new investment. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Liberia jamana kan u ka kunnafoni diso labilalenw ani kunnafoni diso minnu bɛ bɔlɔlɔsira kan ye ŋunuŋunukanw kɔni caya bi tarata sɔgɔma min bɛ tali kɛ u ka jamanatigi Joseph Boyagi ale ka kɛnɛyako kan bawo a yiralen kɔfɛ ja dɔw la tuma min na a tun bɛ kikali jamanadenw ye ni an ko ma nanzarakan na ko investiture ni makofɔlen n'o ye Joseph Boyagi ye n'ale ye jamanatigi ye dɛsɛra kuma la ni k'i sigi ka sangani kɛ min kɛra a ka laseli seli baaraw daminɛlen kɔfɛ a fɛ sanga 30 kɔnɔ o nɔgɔni fɛ fɛn min y'a ka kɛnɛya baarakɛlaw ye laseli kɛ k'a fɔ ko ka kumaɲɔgɔnya ni baaraw bɛɛ lajɛlen lajɔ min tun bɛ ka tali kɛ a ka lakali kan ka taa jamana kɔnɔna denw ma walasa a bɛ se ka fanga minɛ ko a ka taa so ka to k'i yɛrɛ lafiya nin waleya in kɔni kɛra a ka jamanadenw jamana ɲɛmɔgɔw marabolo ɲɛmɔgɔw ani ka fara diɲɛ jamana baw olu ka lasigidenw welelen tun don waati min na ka sigi jamanatigi Joseph Boyagi a dɛsɛra kuma la kunnafoni min ni o lacarila u ka bɔlɔlɔsira caman fɛ AFP ale ka kunnafoni di so ye a sɛbɛnciya na sira wɛrɛw fɛ an bɛ kunnafoniw ta ka taa n'a ye Israel jamana kan Israel jamana kɛlɛ min bɛ u ni Hamas ka finitigijɛkuluw cɛ jamana ɲɛmɔgɔw n'o ye Israel jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ k'a fɔ k'u bɛ laɲini kɛ kɛlɛ ka jɔ kalo 2 bɔɲɔngo kɔnɔ kumaɲɔgɔnyaw ka to senna u ka maa minnu minɛlen don ni olu bɛ wele ko otages olu bɛ se ka labila cogo min na ni kumaɲɔgɔnya hakilina baaraw donna u ni ɲɔgɔn cɛ jamana 2 min bɛ ka kɛlɛban ɲini u ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Qatar ani Egypte o jamana ye Modibo Dambele VOA tɔgɔla ale b'o lase Qatar ni ali jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ kumaɲɔgɔnya la mankan lajɔli ani mɔgɔ minnu minɛna olu bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na ma sɔn ni kunnafoni ninnu ma tarata don ko kunnafoniw ye u da suɲɛ ka kuma minnu fɔ ko a dafalen tɛ ko wa tiɲɛ tɛ ni laseli kɛra Qatar u ka jamana ka kɛnɛma ko o ɲɛnabɔ minisiri ale ka kuma latɛmɛna Majed Al Ansari a ma sɔn ka kuma caman wɛrɛ fɔ ni ko in na ko kumaɲɔgɔnyaw bɛ senna ali bi ni fanga ye u ka bɔlɔlɔsira Axios ko Bani Siralaka ni hakilila ye ko o t'a yira ka fɔ ko kɛlɛ bɛna lajɔ Gaza wa ko nin tɛ ali kɛlɛ politiki sira fɛnɛ ye mun bɛ se ka mankan ban ko mɛ nin ye kɛlɛ lajɔko 2nan ye dɔgɔkun 1 lajɔli kɔfɛ mun y'a to mɔgɔ minnu minɛna ni a bɛ taa mɔgɔ 100 hakɛ la novembre kalo laban na olu sera k'u yɛrɛ sɔrɔ n'u nana Gaza dankarili min kɛra Hamas fɛ octobre kalo tile 7 ni a sen fɛ palestinien kasoladen 240 o falenna Bani Siralakaw fɛ Bani Sirala fanga ni mɔgɔ minnu ka mɔgɔw minɛnen don Hamas fɛ ni olu bɛ k'u tinti fanga kan ni wagati na ko a ka sɔn bɛnkan dɔ ma yaasa mɔgɔ 132 ni olu bɛɛ ali bi bande Gaza kɔnɔna la u minɛlen don ye ni a yirala k'a fɔ olu cɛman mɔgɔ 28 a bisigilen don ko olu sara ko u ka bɛnkan dɔ ɲini ni hakilila in a b'a yira k'a fɔ ko Bani Sirala sardasiw u bɛna taga bɔ Gaza dugu kɔnɔnaw la ani minnu bɔra Gaza kɛɲɛkɛyanfan na ka na woroduguyanfan na yaasa olu ka boli balaw ɲɛ olu fɛnɛ ka se ka segi u nɔ la bɔ Ameriki siti in ka kuma na ali bi
a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛ ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabale ka kunnafoniya kunkun na ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Seko ani donko nasira fɛ fɛrɛkɛnɛba min da yɛlɛna ni o bɛ Sikasokaw fɛ n'a bɛ wele ko festival Nayɛriki olu ye u tɔgɔla don belebele yɔrɔ dala yɛlɛ Bamakɔ dugu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigida 2nan kɔnɔ min bɛna sigi Seko ni donko ani dunanw olu bisimilali ka fɔ ka taa se Seko ni donko yɛrɛ baaraw olu yirali ma n'u bɛ bɛn sanafɔw olu ka taabolow ma. VOA Bambara tɔgɔla Abibatu Nanko Tarawele ka bɔ Bamakɔ ale tun b'o kɛnɛ kan. Dongo ni Seko jɔyɔrɔ ka bon jamana ka yiriwali la. O hokum kɔnɔ tɔnba min bɛ wele ko Nayɛriki ye ladalakow ɲɛnabɔli yɔrɔ dɔ dayɛlɛ. A kun de ye ka Mali Seko ni dongo yiriwa. A kɛnɛ kan maaba caman tun bɛ yen i n'a fɔ Seko tigilamɔgɔw ladalako ɲɛnabɔlibagaw ka fara commune 1 maire kan. Ni centre kofɔlen yɛrɛ dagalen don Korofina Nord la sigida fɔlɔ la Bamakɔ. Ni centre culturel Nayɛriki dayɛlɛli a bɛ nafa mun se commune 1 ma a tɛ se ka fɔ ka a s'a dan na parce que an bɛ an ka Seko ni dongo caman a bɛ ka tunu donc ninnu bɛna a ko in ta ba la ka ɲɛnamaya an bɔra min an ye jɔn ye pour que denmisɛnninw u k'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ tɛ se ka développer n'i ma ba don i yɛrɛ ka culture la. Bon, centre nin ye hakilina talen ye min mɛnna depuis kuma jan parce que a daminɛna fɔlɔ ni festival Nayɛriki yɛrɛ de ye. Festival ko a bɛ fɛ ka dɛmɛ don Mali culture kɔnɔna na a bɛ fɛ ka a jɔyɔrɔ fana yira ka dɔn k'a fɔ ko a bɛ fɛ ka Seko ni dongo tigilamɔgɔw k'olu fana dɛmɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bɔ yeelen na cogo min na ka se ka Mali yɛrɛ fana danbe segin a ma a tɛ mana taa cogo cogo an tɛ se ka taa an ka culture de kɔ donc kana miiri kana ye an ka centre ɲini parce que an ka artistes caman bɛ yen u bɛ dogo la surtout an yɛrɛ fan fɛ Sikaso yen nɔ u caman mago bɛ u ka se ka ye u ka se ka bɔ opportunité u ka se ka créer o ye centre in bɛ se k'u dɛmɛ olu n'a ɲɔgɔnnaw na. Ni centre sugu cayali bɛna kɛ ladalakow danfarali ɲɛnabɔli ye ani lakanani yɔrɔ ye Mali kɔnɔ. Ani espace culturel cayara a b'a to denmisɛnninw ka an ka laada kow dɔn ani an taabolo kɔrɔw dɔn o ye nafa ye an yɛrɛ bangebagaw ma o ye nafa ye anw yɛrɛ min muso o ye nafa ye jamana yɛrɛ ma. Dɔnkotigi dɔw ka fɔ la ni centre in bɛna kɛ laadamu ni jamana nafaw lakanali yɔrɔ ye wa a bɛna sira di Mali sifinaka ma walasa ka dɔ fara a ka ɲɛɲinini kan. Vraiment ne kɔni nisɔndiyara parce que ni centre in dayɛlɛli bɛna kɛ baara ɲumanba de ye commune 1 na n'i y'a jateminɛ arastaw mɛnna an b'a fɔ n ko farafin ka segin farafinya la parce que mɔgɔ i ka k'i yɛrɛ i bɛ développer ten ne ni centre in bɛna kɛ sababu ye ka denmisɛnnin caman bilasira mɔgɔkɔrɔba caman bilasira an ka Seko n'an ka dɔnko taabolo an ka lamɔw bɛ kɛ cogoya min na an ka baaraw bɛ kɛ cogo min na. Abiba Nango Tarawele Bamakɔ. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadu wa alihi wa sallam. Sharif Usman Madana Haidara Kando ka wele da Mali jembe ani jembe fɛn min bɛ se ka diɲɛ lafiya bi ani k'an lafiya an ka duw kɔnɔ n'an ka sigidaw la bɛn de don mana an ka lajɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka yafa ɲɔgɔn ma fɛn minnu tɛmɛna ka Ala wele fɛn minnu bɛna Ala ko hɛrɛ di an ma ani an kɔ bɛɛ lajɛlen ma fɛn o fɛn bi diɲɛ dilan bi bɛn de don Ala ka bɛn sabati Ala k'an bɛɛ bila sira ɲuman kan Ala kira bonya kama sɔli ala rasul. Kasoma ufo kakoro ufo kademba ufo kangafanu ufo kanyere ufo kufo ufo adamade kitefoye mogo. Ayiwa an balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bi Malikura kunnafoniw na min labɛnna Seko aw ka cɛjan Cheick Thierry bolo an ka nɛgɛw karafe tun bɛ Alfredo bolo jɛmukan la siraw ma Mariam Tarawele fɛ ka bɔ studio 6nan na aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. Kademba ufo kangafanu ufo kanyere ufo kufo adamade